Burkina Faso ko kamasɔrɔ fangakura ɲɛmaaw bɛ baara kɛra yaasa ka se ka jamana lankanaya, maajugu fɛnɛ bɛ u ka walejuguw ra hali bele. O binkanni wale ninnu ɲɔ ɲɛnen don jamana camancɛ kɛɲɛ kanfan ra, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kaya ani Dori siraba kan. O yɔrɔ nin na, finitigiw tun bɛ dugutaga mobili caman le bilasirala minnu tun taara ni dara dumuni ye Dori dugu kɔnɔ Sahel mara la. Olu tun bɛ sɔgɔra Kaya sira kan, nka olu taani kɔ, mobilifɛnw dɔw wɛrɛ bɔra Essakane yɔrɔ la ni minnu tun taara ni esansi ani petrɔli ye ka taa di nin sanubɔyɔrɔ nin ka cikɛdaw ma. Finitigi tun tɛ olu kɔ. Olu sɔgɔtɔ, jɛnkulu maramafɛntigiw ye sira tigɛ olu ɲɛfɛ ka kɛ sababu ye ka mobili ɲɔgɔnna 60 jɛni. O sofɛricɛw bolila, dɔw fɛnɛ jogira. Sorodasi minnu tun bɛ mobili kulu kelen ninnu ɲɛfɛ, olu sɔgɔra ka taa filɛli kɛ fɛn minnu kɛra olu kɔfɛ. U sera ka binkanni walekɛla ninnu gwɛn, nka o y'a sɔrɔ u tun y'u ka wale juguw kɛ ka ban. Minisiriso min bɛ bolimafɛnw ani taa ni seginw kunna, ale y'a yira ko a dangani tɛ tuguni maa ka se ka nin siraba nin ta ni sorodasiw ma olu bilasira. An bɛ to jamana camancɛ kɛɲɛ kanfan na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Wala duguden na, n'ale ye Sanmatenga province ka dugu dɔ ye. O yɔrɔ nin na, a yera ko dugulenw bɛɛ bɛ bolila ka u ka sigidaw to yen, sabula jɛnkulu maramafɛntigiw jigira olu kan sibirilon desanburu kalo tile 10 tɛmɛnen. Dugulenw ani maa fɔlen minnu tun sigilen don nin yɔrɔ nin na, olu bɛɛ bɛ u yɛrɛ sɔrɔla Kaya ani Bolisa dugu kɔnɔ. O kɛ dara dumuni sɔrɔ yɛrɛ bɛ gwɛlɛyara olu ma. K'an to hali bele jamana camancɛ kɛɲɛ kanfan na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kurupele, n'ale ye Kongosi dafɛ dugu dɔ ye. A yera ko maa ɲɔgɔnna 10 bɔnɛna u ni na jɛnkulu maramafɛntigiw ka walejugu kɔ. O yɔrɔ fɛnɛ dugulenw ye u ka yɔrɔ bila ka taa to u yɛrɛ sɔrɔ Kongosi. Nka nin walejugu ninnu bɛɛ kɔ, kunnafoni fila le sɔrɔla jamana kɔnɔ. A fɔlɔ, o kɛra Solenzo, n'ale bɛ Boucle du Mouhoun mara la, kamasɔrɔ maajugu tun ye taa don olu ka polisiso ra. Sorodasiw sera ka segin nin yɔrɔ nin na ka se ka Burkina Faso ka drapeau yɛrɛ turu u ka cikɛda ra. A filanan, a yera ko finitigiw sera ka u ka bolimafɛn gbiliman dɔ gosi maajuguw bolo, an bɛ min wele ko blindé, Buruzanga dugu kɔnɔ, n'ale bɛ jamana camancɛ kɛɲɛ kanfan fɛ. Nin tun ye Kadɛ Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso.